Actuellement média filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi an bɛ an fa kɛrɛfɛ an bɛ an karamɔgɔ kɛrɛfɛ Dɔrɔmɛ Amara Mali kɔnɔ yan mɔgɔ min m'a tɔgɔ mɛn a ka dɔgɔ ka bɔ Sikaso ka na an sɛgɛrɛ Bamakɔ yan bi donc nali kun ye mun ye ani a sigilen bɛ fɛn min kan Bamakɔ yan hakilina minnu b'a la don nataw la donc an bɛna don olu de kɔnɔna la nka yan'o cɛ karamɔgɔ kana i ka foli ni tanuni kɛ filɛbagaw la ani kanubagaw i dɔnbagaw mɔgɔ caman b'i tɔgɔ mɛn nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye k'i ye ka kuma Actuel Media kan i sɔnna k'anw bisimila i ka so yan a diyara an ye n bɛ fɛ i ka foli ni tanuni kɛ an bɛ sɔrɔ ka don ɲininkali kɔnɔ. Ŋana n b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a ka media lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ne de ye Dɔrɔmɛ kelen ni Amara ye depuis Sikaso. Voilà, il y avait Dɔrɔmɛ kelen Amara Dɔrɔmɛ kelen Amara hakili la bi an b'a san 53 de la Bɛlɛda kɔnɔ n tɛ ne yɛrɛ si bɛ san 72 la ɲɔni ko baasi t'a la karamɔgɔ Amara nin diyara n ye kosɛbɛ i sɔnna bi ka kuma Actuel Media kan o ye bonya ye ka ɲɛsin anw ma Dɔrɔmɛ kelen Amara yɛrɛ i ye jɔn ye Dɔrɔmɛ kelen ko nana cogo di fo ka na don bɛlɛko kɔnɔna la n'i y'i sigi o kan parce que dɔnni bonda ka ca kolonfililaw bɛ yen jinɛtigiw bɛ yen laturudalaw bɛ yen nka bɛlɛko e y'i sigi o de kan nin bɛɛ tɛmɛnen nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ yala mun de nana n'o fana ye ŋana n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka a ka media kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Dɔrɔmɛ kelen Amara Dɔrɔmɛ kelen Amara ne tun bɛ sogofaga de kɛ fɔlɔ voilà donc dɛsɛ nana kɛ o la min kɛ n nana n sigi bɛlɛ kan bon an ye bɛlɛ dɔn cogo min na o ye ka bɛlɛ filɛ ni Dɔrɔmɛ kelen ye voilà bɛlɛ sabula an ye bɛlɛ kalan min fɛ o ka bɛlɛ tun bɛ dɔn ja ni toro de ye toroden ni n ko toroden donsobaw b'a dɔn n'i y'a fɔ kaban dɔrɔn donsobaw b'a dɔn toro ye fɛn min ye mais an t'o tilela tugun min kɛ n'i tɛ se ka n'e tɛ toro sɔrɔ i ye na ni Dɔrɔmɛ kelen ye donc ne ka baara tagabolo de ye Dɔrɔmɛ kelen ye hali sini sɔgɔma n b'o de kan. Dɔrɔmɛ kelen o de ye ka filɛli sara ye Dɔrɔmɛ kelen kɔnɔ i bɛ k'i ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ yala o b'a jira k'a fɔ ko dɔw bɛ Amara bolo kɛrɛfɛ mun tɛ bɛlɛda in ye wa walima Dɔrɔmɛ kelen dili kɔfɛ mɔgɔw bɛ n'i laja ka fɛn wɛrɛw kɛ tuguni n'a y'a sɔrɔ o de bɛ se k'i ka musakaw ta. bon Dɔrɔmɛ kelen de ye filɛli sara ye ŋana n'i sera cɛ o cɛ kungo ma n'i sera ka cɛ o cɛ kungo ye a bɛ se ka koba dɔ k'i ye n'i sera ka mɔgɔ kungo ye hakili b'a la ne yɛrɛ se sababu ya bi o ye bɛlɛbulonko ye bɛɛ bɛna bɛlɛbulon min jɔ laɲiniw na n'Ala y'o sabati hakili la o kan ka kɛ ne du 15nan de ye voilà bɛlɛ kɔnɔ baasi t'a la karamɔgɔ Amara nin diyara n ye kosɛbɛ yanni ka to an ka se bɛlɛbulon kɔnɔna la an bɛ ja bɛlɛ yɛrɛ la fɔlɔ bɛlɛ ye dɔnni bonda min ye n bɛ fɛ i ka dɔnni fɔ an ye bɛlɛ kan bɛlɛ jɔda jumɛn bɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani danfara jumɛn bɛ bɛlɛ ni laturu cɛ danfara jumɛn b'ani kalajan cɛ danfara jumɛn bɛ ani kolonfililaw cɛ. bon ŋana bɛlɛ ye fɛn ye bɛlɛ y'an ka fɛnkɔrɔba de ye voilà kɔni bɛ ni ka tunu o de la ne ye dɔ fara n cɛsiri jala kan sanko a kana se ka tunu bɛlɛ y'an ka fɛnkɔrɔba de ye bɛlɛ ni tiɲɛ a bɛɛ ye kelen ye mais différence min b'u cɛ dɔrɔn o ye sarakaw ye voilà bɛlɛ saraka ka teli ni tiɲɛ saraka ye bɛlɛ saraka ka teli bɛlɛdala de bɛ k'i sigi sisan ka bɛlɛ ci k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ taa sogo nin kɔ sisan daga sigi t'a la n bɛ taa faga ka na n'a ye bɛlɛ de bɛ se k'o kɛ donsobaw tulo bɛ n kana donso cɛkɔrɔbaw tulo bɛ n kana ni n ko bɛlɛ ka b'a dɔn bɛlɛdalaw fana b'a dɔn n'i ye bɛlɛ da sisan n'a wulila karila ka na kunbɛn sigiba sigiyɔrɔma 3 la o ka d'a la k'a fɔ ko e bɛ taa i bɛ sogo cɛ faga Ala sɔnna Ala ma sɔn i b'o faga i bɛ na n'o ye voilà bɛlɛ de b'o kɛ bon filɛlifɛn tɔw la o kɛ man di o ni filɛlifɛn tɔw la n'i y'a k'i b'o ɲɔgɔnna fo n'a y'a sɔrɔ e ye saraka kumaba bɔ bon bɛlɛ dunna n'o n'a ɲɔgɔnna la i bɛ taa sɔrɔ bɛlɛ dun o tɛ tɛmɛ tiga farama tɛgɛ ɲɛ kelen ɲɔgɔn kan voilà baasi t'a la an karamɔgɔ bɛlɛko la halisa bɛlɛ hakili la bɛlɛdonnaw ko bɛlɛ ye so 8 wa so 8 an ye bɛlɛ dɔn jamana a yɔrɔ 2 la an y'a ye Semanakaw bolo an y'a ye Wasolonkaw bolo yala nin yɔrɔ 2 ninnu fana ka bɛlɛ sɔrɔcogo walima a dacogo o ni e ta ye kelen ye wa. bon bɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye so 8 de ye i ye bɛlɛ da yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔnɔ bɛlɛ Manden kɔnɔ bɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye so 8 kelen de ye a bɛ se ka kɛ tɔgɔw bɛ ɲɔgɔn majɛ mais o bɛ balana voilà bɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa sɔrɔ a bɛ wuli mɔrɔmɔrɔ Yaransɛ Sabu Kumarasɛ Tɛrɛmusɛ mɔrɔmɔrɔ Sigiba voilà donc bɛlɛ so 8 dafalen ye o ye n'i y'olu ta ka ban bɛlɛ donna bɛɛ bɛ kuma nin so 8 de kan bɛlɛ donna bɛɛ bɛ kuma o de kan a wolocogo ye kelen ye a sarakaw ye kelen a fɛn bɛɛ ye kelen a wolocogo ye kelen ye a sarakaw ye kelen ye seulement min bɛ se ka k'an ta ni différence ye ani tɔw cɛ
sabula ne ye n ta sɔrɔ cogo min na ne ta sɔrɔla kungo kɔnɔ donc différence bɛ se ka taa ni dɔw cɛ sabula ne ye bɛrɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ ne yɛrɛ bɛlɛ da karamɔgɔ yɛrɛ tɛ yen karamɔgɔ tɛ la mun ye non ne yɛrɛ bɛlɛ da karamɔgɔ tɛ yen ayi ne bɛlɛ da karamɔgɔ tɛ yen walahi bilahi talahi wala baasi t'a la donc donsoya sen fɛ sigifɛnw y'i kanu ka i dege a la walima ka ɲɛf'i ne ye dɔ sigi donc cogoya dɔw la mun ni anw adamadenw ta kalan ne ye bɛlɛ dɔ cogoya wɛrɛw la kungo kɔnɔ ni da tɛ se ka se o bɛɛ lajɛlen baro voilà donc da n tɛ se ka don bɛɛ lajɛlen détail la mais k'a fɔ karisa de ne bolo da ko mɔrɔmɔrɔ yaransɛ marasɛ kari la o ma kɛ ne bolo a dira la ne la cogo min na n nana ka na a n ka cɛkɔrɔba dɔ wele o don dagana cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ bɛlɛ d'an fɛ u b'a fɔ o ma ko dabi o bakari kɔnɛ n wulila ka taa yira n y'a sɛbɛnlen ta ka taa yira o la fɛn nana di ne ma cogo min na karamɔgɔ ɲa ne mɔ dɛ den bɔ dibi la komi o y'a sɔrɔ n fana bɛ sogo faga kɛ ale fana tun bɛ sogo faga kɛ n dala yira ale la ale ko mais a di ne ma cogo min na nin de don nin de don an bɛna min kɛ sa o na ni bolodɔfɛn min ye i ye sin ka tɛmɛ n'i ka baara ye an y'a kɛ ten sa ne ye bolodɔfɛn d'a ma mais k'a fɔ ko ne ye tile kelen de kɛ k'a kalan o ma kɛ baasi tɛ karamɔgɔ Amara nin diyara n ye kosɛbɛ halisa an bɛ émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ i sɔnna bi k'i sigi ka kuma anw ye a diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ baara bɛ n'a gɛlɛya don bɛlɛko in daminɛ ni bi cɛ k'a minɛ Sikaso la ka n'a bila Bamakɔ yan ka taa Burukina ka taa Laginɛ mɔgɔw y'i tɔgɔ mɛn mɔgɔw y'i dɔn n'a ye yala gɛlɛya dɔ bɛ ye mun sɔrɔ i ka baara in kɔnɔ ni i tɛ se ka ɲinɛ mun kɔ pewu wa parce que gɛlɛya bɛɛ tɛ se ka fɔ mais dɔw bɛ yen a bɛ kɛ leçon ye mɔgɔ ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Bon diɲɛlatigɛ baara tɛ yen k'u tɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ wala sabula dɔrɔmɛ kelen a mara ni ne donna dugu o dugu la a ka ca Ala fɛ n bɛ jɛɲɔgɔn sɔrɔ n yɛrɛ la mais an denmisɛnnin caman bɛrɛ bɛ yen ni n donna dugu min na a caman bɛrɛ bɛ yen i b'a ye denmisɛnninw an bɛ dɔ bɔ olu ka dɔnnidaw la wala an bɛ dɔ bɔ olu ka dɔnnidaw la sabula jama n'a nacogo ani baara tagabolo wala donc an bɛ dɔ bɔ olu ka min bɛ se ka gɛlɛya min yɛrɛ fɔ o don n'o tɛ kaba Ala ye ne da n ka baara nin kɔnɔ n ma gɛlɛya foyi sɔrɔ n kɔnɔ ko bi su nɔ ne ma sunɔgɔ ni hami na n ma o ko ma kɛ fɔlɔ baasi tɛ karamɔgɔ n diyara n ye kosɛbɛ dɔrɔmɛ kelen Amara bi a sigilen bɛ Yirimajɔ yan ni mɔgɔ min sera radio oxygène na n'i ye sira fara numéro 94 42 84 72 n'i y'a wele i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin numéro kelen bɛ ka tɛmɛ vidéo duguma karamɔgɔ hakilina dɔ b'i la an ma deli k'a ye an ma deli k'a mɛn Mali kɔnɔ yan n'o ye kalanbulon dayɛlɛ bɛlɛ kalan tɔgɔ la laturu kalanbulon kɔni ka ca yan a bɛ san 5 san 6 ɲɔgɔn bɔ o caman nana Mali in kɔnɔ yan nka ka bɛlɛ kalanbulon dayɛlɛ an k'a mɛn nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye i ko jamana faamaw fana ye sira d'i ma k'i k'a dayɛlɛ donc o dayɛlɛni kow bɛ sen na yala hakilina jumɛn nana n'a ye ani o kalanbulon in i bɛ fɛ k'a sigi cogo jumɛn la mɔgɔw bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ ka don a kɔnɔ a condition ye mun ni mun bon i m'o sisan kɔni sera ni ma sabula ne yɛrɛ nakunba de ye o ye Bamakɔ yan bi ka sababu kɛ o papiyew de ye n bolo nin ye wala o papiyew de ye nin ye faamaw ye récépissé min di yan ka yira k'a fɔ ko n bɛ se ka bɛlɛ kalanbulon dayɛlɛ mais ne yɛrɛ de ye laɲini kɛ ka sababu kɛ san 50 ni kɔjan i bɛ baara min kɔnɔ bɛlɛ bɛɛ bɛ ka foli cɛkɔrɔba waati dun bɛ ka taa waati bɛ ka taa donc e sigi ni ne sera ka nɔ dɔ bɔ nin na ka papiye k'a la ka se ka mɔgɔw kalan ka kalanbulon dayɛlɛ don min na ne ɲɛ tɛ e sigi mɔgɔ wɛrɛ tɛna se ka bénéficier ka nafa sɔrɔ bɛlɛ la ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ kan o bɛ se ka kɛ donc miiriya de nana ne la pour que jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ sabula lɔnni ka di denmisɛnnin dɔw ye mais u bɛna taga sira jumɛn fɛ k'a lasɔrɔ bon ni papiye fana t'i bolo i tɛna se k'a fɔ ko e bɛ se ka kalanbulon dayɛlɛ jamana n'a tagabolo kama ka mɔgɔw fɛ i tɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o la f'u ye sariya dɔ ɲini u ye papiye ɲini jamana fɛ u ye jɛn ka sira d'i ma alihamudulilayi kɔnɔ jɛnna ka sira di ka yira k'a fɔ an bɛ se ka baara kɛ ka mɔgɔw kalan ka kalanbulon dayɛlɛ o kalanbulon kɔni an b'o sira de kan ne yɛrɛ nakun ye Bamakɔ bi o de ye kalanbulon nin bɛ se ka dayɛlɛ cogo o cogo la ka jama wele mɔgɔ minnu ne mago b'a fɛ k'i bolo don bɛlɛ la ka se ka bɛlɛ dɔ ka i yɛrɛ mago ɲa ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ mago ɲa komi ne bɛ k'a kɛ cogo min na ka se ka baarabaw b'a kɔnɔ mɔbili daɲa tɛ n'a kɔnɔ dun daɲa tɛ n'a kɔnɔ musoko fɛrɛ tɛ n'a kɔnɔ denmisɛn caman ye se k'u k'a yɛrɛ ye voilà ne ka laɲini ye o karamɔgɔ Amara yala est ce que e fɛnɛ ma daba walasa ka bɛlɛ dɔnni fɛn min don a bɛ dogo la mɔgɔw ma kojugu parce que mɔgɔ tɛ dɔnni kɔnɔ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ i tɛ caman dɔn bɛlɛko la yala est ce que kalanbulonko in dabɔkun fana tɛ pour que ka bɛlɛ labɔ kɛnɛ ma voilà
ka yanga boyan ka kɛnɛ ma n'a ko je kun bɛ se ka mɔgɔw kalan i ka du kɔnɔ Sikaso ka sɔrɔ a ma kɛ kalanbulon ko ye a ma kɛ Bamakɔ o yɛrɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen o yɛrɛ kalanden dɔw bɛ yen kalanden dɔw yɛrɛ bɛ dugu la minnu bɛ bɛlɛ da mɔgɔw ye par exemple ne bɛ yan bi n'i fɔra ne kɔ a bɛ komi i bɛ so kɔnɔ sabula denmisɛnnin dɔw bɛ yen kɔ mais ne b'a fɛ bɛlɛ yɛrɛ bɛ se ka bɔ kɛnɛ ma bɛlɛ ye Mali kiti kɔrɔkɔrɔba dɔ de ye n'an b'a mɛn dɔnkiliw la a b'a mɛn dɔnkiliw ni fɛnw na mais denmisɛnnin min yɛrɛ bɛ bɛlɛ dɔ bi a ka dɔgɔ wa an yɛrɛ hali an dɔnni kɛ kunda cɛkɔrɔba caman bɛ a bɛ bɛlɛ da mais a bɛ taa bɛlɛ yɛrɛ lɔnnen dɛ dɔw de la ne y'a lawuli ka bɛlɛ bɔ kɛnɛ ma donc hakili la Mali yɛrɛ kɔnɔ bi ne bɛna kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye papier dila mɔgɔ ma ko ka bɛlɛ kalanbulon da voilà donc n kɔni bɛ n ka mago bɛ aw média bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na nin baara nin kɔnɔ n mago bɛ aw médiaw la su ni tile a ye ne dɛmɛ nin baara in na sani ne ka waati kunkurunin cɛ sabula diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye waati kunkurunin de n'i ye CJ ye kaban dɔrɔn i ka d'a la k'a fɔ k'i bɛ ka waati dɔ de makɔnɔ san'o waati cɛ ne ye se ka denmisɛnnin caman bila nin sira nin kan sanko bɛlɛ bɛ cogoya min na a bɛ dibi min na a ye se ka bɔ dibi in na. Bayisala ni diyara ye kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma ka Sikaso ka bɛɛ fo i tɔgɔ la k'i ka gɔnifɔlaw bɛɛ fo k'i ka kalandenw fo mɔgɔ min kɛra émission ye sababu ye n'o ye karamɔgɔ Yaya Samake an b'a fo a n'a jɛɲɔgɔnw a n'a ka jeliba k'u bɛɛ dansago ko ni ko karamɔgɔ Amara i sɔnna ka danaya da anw médiaw kan a diyara ye Ala ka danaya Ala k'a minɛ fa an fana b'a la dɔnniya i ma bi k'a fɔ ko Officiel Media fana b'i ka bolo kan ni ko o ko bɛ yen bɛlɛko in na walima kalanbulonko in na n'i y'an wele ni ne yɛrɛ ma se ka se kɛnɛ kan n bɛ se ka mɔgɔ dɔ bila ka taa jaw ta wala kun ye pour que kalanbulon laɲini min bɛ yen n'o ye bɛlɛ bɛ se ka yanga sɔrɔ bɛlɛ bɛ se ka kalan k'a bɔ dugu la k'a bɔ jinɛko la k'a kɛ adamadenw ka dɔn k'a fɔ ko dɔnni bonda dɔ fana bɛ yen mun tɛ nin ye mun tɛ nin ye mun tɛ nin ye kosɛbɛ nka an kɔni fana bɛ an bɛ siran mun ɲɛ an ɲɛ b'a la kalanbulon caman bɛ yen bi a kɛra fadenya u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ ye a kɛra c'est à dire hali ne mana wuli bi dɔrɔn ka na a tɔ tile saba kɛ yan ne bɛ se ka n sigi Zego an ko n ye kalanbulon dayɛlɛ donc an bɛ fɛ i ka kalandenw i k'o gɛlɛya u ma bɛlɛ kalanbulon an tɛ fɛ ka jɛnsɛnlen ye mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la n'o kɛra a bɛ na ni lagosi ye a bɛ na ni lagosi ye donc an kɔni bɛ o yɔrɔ fana an b'o ɲini fɛ i k'o gɛlɛya nabaga bɛɛ ma parce que k'o gɛlɛya maliyɛn bɛɛ ma. Min fɔ o la kosɛbɛ o min y'o i ma foyi fɔ ni can tɛ bɛlɛ yɛrɛ bolodon laada b'a jira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ sabula bɛlɛ bɛ bolo don ni kalikan dɔw de ye k'a sababu kɛ bɛlɛ bɛ bolo don ni fɛn fɔlɔ minnu ye olu dɔw ye donsoya laadaw ye o laadaw olu ye kalikanw de ye fɔlɔ o ye birifini ye adamadenya sutura fɔlɔ o ye birifini ye an bamananw ko ten maintenant filanan o ye marifakisɛ ye marifakisɛ ye e bɛ kisɛ min di e ka kalikan kisɛ de y'o ye karamɔgɔ ni y'i janfa marifakisɛ kana to na o y'i ka e b'o sɔngɔ di wala o ye bolodon sara ye i b'o kisɛ sɔngɔ di dasi 100 parce que an tɛna fɔ k'i ye taa kisɛ san ka di an t'o tile la wala i bɛ dasi 100 di o laada ye maintenant min ye siramugu ye donsow ka siramugu i b'o di ni y'o fɔ ka ban dɔrɔn donsobaw tɔw b'o wala bɛɛ b'o dɔn o bɛ taa fan min fɛ o la bɛlɛ o fɛn tɛ se ka kɛ bɛlɛ la k'a fɔ ko n bɛna ɲɔgɔn janfa a bɛ ɲɔgɔn janfa bɛlɛ n'i bolo donna bɛlɛ la dɔrɔn i ye kalikan dɔ de ta wala donc o janfa tɛ se ka k'a la i tɛ sɔgɔ nin ko baasi t'a la nka sisan karamɔgɔ bɛlɛko la halisa yala bɛlɛ fana yala mɔgɔ mana bana k'i da walima ko y'i sɔrɔ fama ko y'i sɔrɔ su ni tile i kan ka taa kasɔrɔ walima i kan ka taa tribunal la o ko ninnu bɛlɛdara bɛ baara kɛ o hukumu fana kɔnɔna la wa ka mɔgɔ dɛmɛ ka kow dilan walima ka kow datugu walima ka kow fɛ. Bon maintenant n'i ye ɲininka min o bɛ diyara n ye bɛlɛ livre de filɛ n bolo nin ye n ye livre bɔ bɛlɛ kan i y'a ye wa i bɛ se ka tellement que bɛlɛ ko tɛ ne bolo tulonkɛ ko ye n ye livre bɔ a kan bɛlɛ so kelen kelenna bɛɛ lajɛlen min bɛ se ka mɔgɔ bɔ dibi la ani min bɛ se ka mɔgɔ datugu min bɛ se k'i ka bunahadamadenya don bɔgɔ la min bɛ se k'i bɔ kɛnɛ kan a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ n y'a bɛɛ livre bɛ ka feere yan walima kalanbulon mɔgɔ ta voilà ni kalanbulon dayɛlɛ la livre nin bɛ bila o bolo de kan donc kalan labɔla parce que dɔw yɛrɛ t'a dɔn bɛlɛ ye fɛn min o de la ni livre nin bɔ a kama c'est à dire mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ e bɛ se ka bɛlɛ yɛrɛ dɔn cogo min na ka se ka bɛlɛ la donc bɛlɛ so kelen kelenna bɛɛ lajɛlen n'a ka baara don baasi t'a la ka ko gɔniman datugu sisan walima e mago bɛ fɛn dɔ la k'a ɲini sanni suko ni dugujɛ cɛ walima banabaatɔ sabula banabaatɔ gɔlɛnen de ka gɔlɛn n'a bɛɛ lajɛlen bɛlɛ de ka teli ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bɛlɛ ka teli i bɛ kunmaracɛ si sisan ka taa nsaban bɔ sisan mɔgɔ degunnen dalen ka na lawuli sanni miniti 35 cɛ a bɛ wuli ka jɔ a ye ɲininkali kɛ Sikasokaw la ko an bɔra dɔrɔmɛ 1 ka to yen cogo di Sikaso a ye ɲininkali kɛ
na ne kɔni ma i ka du ye mais e siɲɛ dama Sikaso an b'a bisigi ka bɔ zen na ni taara aw ka foli la du kɔnɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ ala sɔrɔ a bɛ diya n ye i yɛrɛ invité len don ala ni kira jɛnna ma baasi foyi t'a la an bɛ fɔ k'i wale an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ don dɔ la n b'i fɔ k'i wale ɲuman komi funteni bɛ kojugu o cɛ voilà dɔw bɛɛ baasi foyi t'a la a diyara bi m'aw fo aw ka média kanubaga bɛɛ lajɛlen yarabi ala k'an bɛɛ dɛmɛ ami numéro bɛ tugu o la numéro ye 94 42 84 72 baasi t'a la ni mɔgɔ o mɔgɔ ne mago bɛ fɛ ka bɛlɛ ko ɲɛdɔn i bɛ se ka wele kɛ numéro la i mago bɛ kunnafoni o kunnafoni na n'ala sɔnna i b'o sɔrɔ karamɔgɔ Amara nka laban bɛ yen yala bɛlɛ in a kalanbulon bɛ dayɛlɛ Bamakɔ dɔɔnin walima a bɛ kunna k'a sigi Mali fan bɛɛ wa walima Sikaso ta sigira sen kan ka ban walima a ma sigi sen kan bon kalanbulon dayɛlɛla Sikaso ka ban baaraw daminɛna kalandenw bɛ yen an ye sɛziw ni fauteuils an y'o bɛɛ san ala barika la wala an y'o bɛɛ san k'o sigi Sikaso ka ban an ye sɛziw ni fauteuils bɛɛ sigi yen kalan daminɛna yen ka ban kalan daminɛna yen Bamakɔ ta de bɛ labɛn wala Bamakɔ ta de bɛ siran n'o kɛra lancement ba bɛ voilà ni lancement sera an bɛna se Bamakɔ yɛrɛ gouvernement ka taa ka bonya la ka sɔrɔ ka lancement officiel non sani an bɛ wuli yɔrɔ sa sani jama bɛ sɔrɔ ka baara kɛ an bɛ ka nin kɛ duguma kɔrɔ sani jama bɛ ka baasi t'a la merci beaucoup ani baraji karamɔgɔya nin bɛ dan sigi an ka bi émission na donc i Samake an bɛ foli d'i ma ka foli di Actuel Media filɛbaga bɛɛ ma foli di Sikaso cɛ a n'a muso ma dɔnnibaga bɛɛ k'a fɔ k'u dansɔgɔ ko ni ko ni kun ye u ka dɔnnibaga ye ni kun ye u fakɛ ye ni kun ye u karamɔgɔkɛ ye ni kun ye u balimakɛ ye n'o ye dɔrɔmɛ kelen Amara ye ka bɔ Sikaso donc nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye a kuma Actuel Media kan an bɛ dugawu kɛ ala kana k'a siɲɛ laban ye donc mɔgɔ min ɲininkali tɛ bɔ a la bɛlɛ ko kan ani kalanbulon ko kan a balimakɛ n'aw denkɛ Isiyaka Mayiga ka bɔ Actuel Media la mɔgɔ min bɛ technique la Fakima Keyita b'a fɔ ko aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ Actuel Media sanfɛ merci